An balimaw, aw salamu alaikum. Fo yan Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ ni farajɛla kɔnɔ, aw ka karamɔgɔkɛ de don, Segu Keyita, aw ka turabu masa de don. Aw minnu ye weleli kɛ k'a fɔ ko aw mago ɲɛna, n bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Ɔ, aw minnu fana sigilen don ni kamanagan ye, n'aw ma ne Segu lakodɔn fɔlɔ, n bɛ welewele d'aw bɛɛ ma. Aw kana sigi n'aw ka degun ye, aw kana sigi n'aw ka kamanagan ye, aw ka wuli ka ne Segu magɛn Selenge dugukolo sanfɛ. Aw ka tiɲɛ masa de don, k'a daminɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ, fo yan fo farajɛla. Gindo dogolen bɛ aw minnu na, haminako dogolen bɛ aw minnu na, aw minnu bɛ yen n'aw ka papiye ko gɛlɛyalen don, aw ye papiye sɔrɔ mɛ a ma baara sɔrɔ, ou bien aw donna papiye yɛrɛ fana ma sɔrɔ, a ye wuli aw ka ne Segu magɛn. Aw minnu bɛ yen ni degun gɛlɛn bɛ aw kan ka se bana gɛlɛn ma, n bɛ welewele da aw bɛɛ lajɛlen ma, a ye wuli aw k'aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ. N'aw mago bɛ n na, a bɛ écran dugumana lajɛ, a bɛ n ka numéro sɔrɔ yen, ka yiri bɔ, ka turabu da, k'aw mago ɲa, ka ban ka gindo dogolen aw tɛ min kalama k'o fɔ aw ɲɛna, k'aw to aw sigiyɔrɔ la. Ala barika la, ne Segu kelen. Wa ne ye 32 karamɔgɔ de ye, n'o ye turabu so 32 ye, n'o ye yelenso ye. Ne bɛ baara kɛ o de kɔnɔ. Wa hali bi n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso, denni ani mɔgɔba. E fana, an b'a fɔ n k'aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.